juma donya in na janvier kalo tile 29 an tun bɛ san mara la. San bɛ Segu région Kɔrɔɲan fan fɛ ka taa Mopti fan fɛ. An ye baara daminɛ Kasɔrɔla commune kɔnɔ ani maaw ye ɲɔgɔn ye ka baro ka kuma jamana lahalaw kan. Kasɔrɔla bɛ Kucala sira la ka bɔ San. An bɔra Kasɔrɔla an nana Suruntuna commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nɛnɛso dugu kɔnɔ. Juma y'an sɔrɔ yen, an ye juma sali. O kɔfɛ ani maaw baro la, dugutigiw, diinɛ ɲɛmɔgɔw ani donso caman tun b'o kɛnɛ kan. Ani donso yɛrɛ kumana yɔrɔ lakanani ani olu jɔyɔrɔ kɔnɔna la. An ye kibaruya caman sɔrɔ o fan fɛ. An bɔra Nɛnɛso an nana San dugu yɛrɛ kɔnɔ. San an y'a daminɛ dugu tutigɛbaw ka olu fo. Tarawelelakaw, Tumaɲɔlakaw, Teralakaw ani Santaralakaw. Ani diinɛ ɲɛmɔgɔw sigira ka kuma. AMUP maaw ani kerecɛnw ka abbé an n'ale fɛnɛ baro la. O kɔfɛ ani Sankaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye San tribune na n'o ye dugu camancɛla ye. Députéw tun bɛ yen, maires bɛ yen, parti ɲɛmaaw bɛ yen, société civile bɛ yen. Baro kɔni diyara yɛrɛ. Bawo an kumana jamana lahalaw kan, an kumana sigida fɛnɛ lakanani ani gɛlɛya minnu bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ. San cercle kɔni gɛlɛyaw bɛ yen, gɛlɛyaw tɛ yen. Nka maa bɛ se ka jigisigi waleyaw ye ani an bɛ se ka an jigi sigi k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma basigi bɛ se ka na. Ni maaw y'u sen don a la, basigi bɛ se ka na. Ni maaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma, basigi bɛ se ka na. Maliyɛnw de ye Mali solution ye dɛ, an kana ɲinɛ o kɔ.